Ambalmao aunignantma abalamso Madame Sissi Ramata Sissoko anauba tantira kabo Atlanta, États-Unis. Ambi feka Malion befu Mali kono ani Mali kokan chefara musukan. Abanyashi ambangebaw ma ambanan faw anan koro. Ni kuma se fe nan donna maaw ma gasi la an bɛ yafa deli. Mali bɛ yɔrɔ min bibi na ɲɛdɔ an caman dusu kasilen don. Bari jamana bɛ kan ka taa taabolo min kan dɔ de bɛ kan ka fara juguya kan don o don. Jamana ɲɛmaaw t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min. Jamanadenw dalen tɛ jamana ɲɛmaaw la tuguni. A bɛ komi bɛɛ tigɛra bɛɛ la maa si tɛ da maa si la tuguni. O kɔrɔ ye hali ni bɛ kan ka baara ɲuman kɛ mɔgɔ dɔw bɛ se ka hali i bisiki o fana kɔnɔna na. Mais an kɔni dalen bɛ fɛn kelen min na Malienw kabini Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan jamana taabolo a ɲɛmaaw u tɛ sira ɲuman kan. A dusukasi kuma ka bon o de la an bɛ kuma parce que caman bɛ yen u dusu kasila tellement f'u tɛ kuma tuguni. Dɔw y'u sen bɔ a la k'u sigi ka kɔnɔni kɛ dɔw bɛ kasi la mais jamanadenw bɛɛ tɔɔrɔlen don. Fagali bɛ kan ka continuer Moti Kidal kɔni o kɔni bɔra an bolo ka ban. A bɛ kan ka yɛlɛ ka na Bamakɔ Tumbutukaw tɔɔrɔlen don siraw tiɲɛni école tɛ yen jamanadenw bɛɛ tɔɔrɔlen don mais tɔɔrɔ min yɛrɛ ka jugu jamana kɔnɔ o ye ni sariya tɛ kan ka boli a boli sira kan ni justice t'a ka baara la ni waritigiw ni faamaw ani maa minnu bɛ ɲɛfɛ n'u bɛ kan ka wari ta k'a dun ka jamanadenw ka halakili continuer k'o juguya don o don o ka jugu ni fɛn bɛɛ ye. Comme an y'a fɔ cogo min justice tɛ dugu min na paix tɛ se ka kɛ hɛrɛ tɛ se ka na dugu la ni sariya tɛ kan ka boli a sira kan. O de kama an bɛ fɛ ka bɔ ka nin video in kɛ rapidement k'an ka foli lase Mali Kulubali ma k'a lase Mamadu Kasoge ma k'a lase mɔgɔ mɔgɔ i bɛ kan ka justice baara kɛ ka ɲɛ maa o maa i bɛ kan ka corruption kɛlɛ ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ terrain kan cɛ fara muso kan a bɛ kan ka kɛlɛ kɛ walasa jamana sariya ka boli a kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn. An ye min fɔ anw tɛ sɛgɛn kɛlɛ la anw tɛ ɲina. Wa anw tɛ tɔɔrɔ wa a tɛ anw tɔɔrɔ ni foyi ye parce que anw ka kɛlɛ bɛ continuer fo jamana in ka taa sira kan. Il faut que le pays là soit droit, soit sur le chemin. On ne peut pas accepter le désordre, la mauvaise gouvernance ou bien la malgouvernance ou bien même l'existence même l'inexistence d'une gouvernance. Jamana yɛrɛ malabolo marata yɛrɛ ti jamana in na tuguni parce que désordre cayara tellement galon ni ɲagami cayara tellement que maa minnu fanga b'u la u bɛ ɲɛ wari b'u bolo olu kɛra jamana ɲɛmaaw ye. Olu kɛra maaw ye minnu de bɛ mɔgɔw dun fantanw ka haki bɛ dun fantanw bɛ tɔɔrɔ fantanw ka dugukolo bɛ minnu na o tɛ se ka continue waati dɔ la a bɛ jɔ de jɔnni b'a jɔ jamanadenw de bɛ wuli k'u cɛsiri k'a jɔ o de kama an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ k'a fɔ non seulement an b'aw soutenir aw ka kɛlɛ la pour la justice an bɛ fɛ fana ka continuer wa an bɛ jɔ aw ye a bɛ continuer maa o maa bɛ se k'a la zarati e de ko k'e y'a dun fantanw ka hakɛ k'a ta k'a don ko la a man ka don min na ka denmisɛnninw ka école sɔngɔ ta k'o dun k'an ka armée ka minɛn sɔngɔ ta k'o dun ka avion galon avion san an ka armée ye avion minnu tɛ wuli ka taa sanfɛ ka taa a wari ta k'a don ko wɛrɛ la ka fɛnw san minnu ye galon sira ye wallahi an t'a ci la parce que an b'a kɛlɛ kɛ o de kama n ka anw ma anw tɛ sɛgɛn o anw tɛ se ka sɛgɛn anw tɛ se ka ɲinɛ parce que an t'an yɛrɛ ka kɛlɛ la an bɛ fantanw de ka kɛlɛ la kɛlɛ min n'i b'a kɛ fantanw kama i b'a kɛ maaw kama minnu tɛ dumuni na kɛmɛ kɛ ka ɲɛ maaw kama minnu tɛ taa école la maaw kama minnu tɔɔrɔlen minnu ka dugukolo bɛ minɛ o sɛgɛn i tɛ se ka sɛgɛn o kɛlɛ i tɛ sɛgɛn anw tɛ se ka sɛgɛn parce que anw ka kɛlɛ tɛ parce que a tɛ kan ka anw yɛrɛ attaquer directement mais a bɛ minnu tɔɔrɔ o de y'anw ka problème o de la an b'o kɛlɛ la bi o de kama an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka wuli k'i jɔ ni fɛn o fɛn sera maa o maa ma min bɛ kan ka justice kɛlɛ an n'o tigi bɛ ɲɔgɔn na an b'a kɛlɛ kɛ bi an b'a kɛlɛ kɛ sini fo jamana ka jɔ tiɲɛ kan ɲɛmaa min sigira galon kan ɲɛmaa min sigira ɲagami kan ɲɛmaa min sigira mɔgɔw sanni kan o ɲɛmaa tɛ se ka boli sariya kɔ parce que i mana sariya sira kan i tɛ se ka sariya boli on est obligé jamanadenw de ka wuli k'u jɔ c'est pour cela que an b'a ɲini jeunesse fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ bɛɛ k'i cɛsiri maa o maa e ko k'e bɛ fɛ jamana in de ka taa ɲɛ e ko k'e bɛ tiɲɛ sira kan i k'i cɛsiri walasa minnu bɛ kan ka tiɲɛ fɔ minnu bɛ kan ka nkalontigɛlaw ni ɲagamikɛlaw ni suɲɛlikɛlaw ni binkanikɛlaw minɛ k'u datugu u ka continuer k'u datugu aw yɛrɛ ɲuman ko les petits poissons et les gros poissons petits poissons o gros poissons o a bɛ minɛ an y'a fɛ n ko mali bɛ jɔ parce que maliyɛn denw bɛ yen minnu ye hɔrɔn ye minnu b'u yɛrɛ dɔn minnu tɛ maa ka wari ɲagami u tɛ maa ka wari suɲɛ u tɛ maa ka wari binkari u bɛ taa tiɲɛ sira k'u b'u ka baara kɛ o maliyɛnw bɛ yen des milliers de maliens honnêtes et responsables qui veulent seulement garder leur dignité en respectant la loi en respectant les régulations an b'olu de kɔ o de kama an b'a ɲini bɛɛ fɛ
Akwa don an b'aw soutenir, Mali Koulibaly an b'i soutenir, Mamadou Kassogo, on est derrière toi au nom de notre mouvement changement au Mali, au nom de ces milliers de Maliens qui n'ont pas de voix. Maliens caman bɛ u seli ma sokɔnɔ dusukasi bɛ n'o fa u tɛ se ka kuma, an bɛ kuma aw bɛɛ de tɔgɔ la. An ko Mali ka boli tiɲɛ de kan. Zonw ka minɛ, ɲagamikɛlaw ka minɛ, suyɛnikɛlaw ka minɛ, wa fana maa min b'u minɛ an b'o tigi kɔ, kabini duguma fo sanfɛ an b'a tigi bɛɛ nɔfɛ, kabini le bas jusqu'en haut. An tɛ siran k'a fɔ ko nin ye sanfɛ ni duguma, non. Depuis duguma fo sanfɛ bɛɛ de bɛ minɛ, donc an b'o de kɛlɛ la fana. On est de cœur avec vous, la lutte continue. Foyi ma bɔ a la fo ni min farala a kan. Sirako kɛlɛ o, école ko kɛlɛ o, maître ka kɛlɛ o, armée ka kɛlɛ o, ni kɛlɛ bɛɛ ye kɛlɛ kelen de, a bɛɛ ye corruption kɛlɛ ni nkalontigɛ ni ɲagami kɛlɛ de, wa o kɛlɛ tɛ se ka jɔ cogoya si. Aw kana sɔn dɛ. O bɛ wari minnu fɔ dugu kɔnɔ ko nin miliyari dira nin télé la dɛ, nin ye nin u bɛ kan k'a bɛɛ dun, an tɛ se ka sɔn o ma. Aw dɔw dɛsɛlen don, aw ko k'a y'a to an bolo, mais aw y'a to an min bolo, anw tɛ dɛsɛ, anw bɛ continuer ka kɛlɛ kɛ fo jamanaden bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma inchallah. Merci beaucoup, Ala k'an to ɲɔgɔn ye, n'an donna min gasi la an bɛ yafa deli, an ba n'an fa, an b'a ɲini aw fana fɛ, n'aw bɛ se ka délégation former ka taa mɔgɔw voir, ɲɛmɔgɔw voir minnu bɛ suyɛni na k'a f'u ɲɛna k'u minɛtɔla don, u k'u yɛrɛ prévenir k'a kɔnɔ quoi. N'i ye suyɛni kɛ i bɛ minɛ. Wa mɔgɔ si tɛ épargner ka bɔ nin na, wa malien bɛɛ de bɛ jɔ aw kɔ f'aw ka se nin na, fo nin victoire ka gagner 100%. Merci beaucoup, à la prochaine.